Renouveau télé la jabagaw aw ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sɔnna k'aw ka danaya dan anw kan kunnafoniya ko nasira fɛ an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila ni ye kunnafoni kɛnɛ sigilen Renouveau matin ale ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye jɛmukan min kɛnɛ bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma la nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye an bɛna aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ tungarankew fo an ma ɲinɛ togodala mɔgɔw kɔ maa o maa de bɛ soli ka wuli sabati don o don k'u sɔgɔ Renouveau la walasa ka nin jɛmukan in lajɛ an bɛ bɛɛ fo ka fɔ k'aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la lamɛnbaga jamakulu an ma ɲinɛ aw kɔ an bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don anw na Renouveau FM sanfɛ 98.1 an bɛ a lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka taa faranka arajo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka sabula arajo kɛmɛ yirika o bɛ sɔgɔ nin jɛmukan in na min b'a to ka se ka kunnafoniya cari Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa minnu fana bɛ anw lasɔrɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ o bɛ YouTube la o bɛ page Facebook la ka taa se sira wɛrɛw ma an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi ye araba ye novembre kalo tile 17 san 2021 anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo kosɛbɛ sabula o fana bɛ soli ka wuli sabati don o don min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la studio bamidaw kɔnɔna na anw ma fila bɛ yan fɔlɔ i n'a fɔ ladalako la Amadu El Kunare ka fara ne kan yani ani Isa Kaba Sidibe ka ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in ale kuncɛtɔ Amadu ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumuta a bɛ cogo di an bɛ Ala tanu bi i bɛ Ala tanu an bɛ Ala tanu kosɛbɛ Ala ka tanu jidi don o don j'espère que bi dugu jɛcogo ça va Ala tanu ka sabu kɛ min ye nin waati la nɛnɛ b'a la ka kunbɔ o kɛ sababu ye an bɛ wele kan bila bɛɛ sabula an y'a ye salon nɛnɛ min bɔra coronavirus walankatara nɛnɛ waati la kosɛbɛ min ye indicateurs lajɛ min ye dɔgɔtɔrɔso la i b'a ye k'a fɔ maaw k'u janto kosɛbɛ sabula nɛnɛ min bɛ ka bɔ u b'a jira cogo min na bana in bɛ se ka walankata ko kura jan ko kɔrɔlen nɛnɛ ye sɔgɔsɔgɔ ni mura waati ye siga t'a la ni denbaw fɛ k'u janto denw fana la walasa a ka se ka fini suturalen dɔw kana siga t'a la u ka denw protéger kosɛbɛ an bɛna don kibaruyaw jisumala koliw fana ka nɔgɔya kosɛbɛ sɔni i ni kanumɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi araba novembre kalo tile 17 jɛmukan in kɔnɔna na an ka kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan olu filɛ fɛn bɛ tali kɛ parti kodem ma ɲɛma ni o ye Useni Amion Gindo ye ko yalima jɔn tun bɛ a fɛ k'ale ta ka taa n'a ye aw fɔ cogoya wɛrɛ la a bɛ fɔ min ma ko enlèvement kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw tun b'a fɛ ka Useni Amion Gindo ta ka tɛmɛ n'a ye yaw o ko hukumu kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kiiri tigilamɔgɔw la olu kɔni ye kiiri dayɛlɛ a ko kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ min b'a to ni affaire in a bɛ se ka ɲɛɲini cogoya min na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la décryptage ale kɔnɔ an bɛ taga Yuwaru marabolo la ko ni ye dugu 100 ta Yuwaru marabolo la 100 sara la ko dugu 98 o bɛɛ lajɛlen bɛ maa bamaciw ka mara kɔnɔna na o la anw ni Seku Boli bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna o kunnafoniyaw ka olu di an ma anw ka don baara ɲɔgɔn welelen o ye Sidiki Jara ale animateur ye a bɛ rap émission kɛ Dr Keb ale masurunya mɔgɔba don an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na nisɔndiya min bɛ a yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni Der Keb ka labilali ye a bɛna o yira kanubaga jamakulu la Amadu El Kunare don kibaru bɛ ale bolo Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni b'ale bolo an b'a ɲini Sori fɛ Amadu k'a ka wuli ka se Banagabugu terminus la sabula ka d'a ka gɛlɛyaba bɛ o sira in kan sɔgɔmada in na dugu jɛbali kɔni embouteillage ba bɛ sabula ka d'a ka sira fankelen o barrelen don maa minnu ma bɔ so fɔlɔ ko ni o y'a sɔrɔ la o bɛ se ka sira wɛrɛ ta ka bɔ Tour d'Afrique la ka na tɛmɛ cour d'appel fanfɛla la rond-point min bɛ Banagabugu terminus la k'a sira barrelen don ko mɔgɔw bɛ se ka sira wɛrɛ bɔ Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni o bɛ ale bolo ale sera docteur ma fɛn bɛ tali kɛ verre correcteur donni nafa min bɛ ale la docteur bɛna a da don o la Alexis Kalamiri bɛ bisimila sɔgɔmada in na kunnafoni gafe minnu bɔra bi araba olu ɲɛ fura fɔlɔ kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ka fara anw ka don fɔli duman kan an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye nin ye
wagati bolo da cogo ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la ko sankolo o bena jɛya dɔɔni nɔgɔ bena tigɛ kabala mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nga kayi marabolo kɔnɔna la ka fara ɲoro kan Tombouctou Taoudeni ka taa se Kidal ma ko sankolo kɔni nɔgɔ be da kabala wagati ani wagati bi tile journée kɔnɔna la ni marabolo kofɔli nunu kɔnɔna na ko fonɛnɛ fiɲɛ o bena ci mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Taoudeni ka o gɔngɔbilo bena kɛ sababu ye ka gwɛlɛya dɔɔni don aw ka yɔrɔjan filɛli la min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la o la tilegɛ in na finteni bolodacogo olu filɛ kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 37 ye kulikoro olu ta bi jɔ 35 la finteni digiri 34 o bɛna kɛ Sikaso bi tilegɛ in na segukaw olu ta bɛ kɛ 35 ye Mopti olu ta bi jɔ 36 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye Gao marabolo kɔnɔna na tilegɛ in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 37 la Kidal olu ta bɛ kɛ 32 ye Menaka olu ta bɛ kɛ digiri 37 ye Taoudeni ka olu ta bɛ kɛ 28 pardon Buguni marabolo kɔnɔna na bi tilegɛ in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Kucala olu ta bɛ kɛ 35 ye Kita 36 Nyoro Nara ka taa se Douanza Mani marabolo saba kɔnɔna na tilegɛ in na ko finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 37 ye San ani Baɲangara olu ta bɛ kɛ 36 ye Joila marabolo kɔnɔna na olu ka finteni hakɛya bi jɔ digiri 34 na Bamako district kɔnɔna la ko sankolo o bena jɛya dɔɔni nɔgɔ fitini bena tigɛ kabala fɛn kɔni bɛ tali kɛ fonɛnɛ fiɲɛ la o bena ci nka fiɲɛ fanga kɔni tɛna na bonya gɔngɔnbile ko na sira fɛ gɛlɛya fitiniw bena na don yɔrɔjan filɛli la sababuya kɛ gɔngɔn ci ye min b'a daminɛ yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 8 ka taa bila fo 10 bɔɲɔnko la tilegɛ in na finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye Bamako district kɔnɔ sɔgɔmaden in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 32 ye tile bena bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 1 ye ni wagati boloda cogo ye bi sɔgɔmada in na kokura ka di aw ma a kun ye toujours aw ka se k'aw ta ni aw bila dɔn kunnafoniya ko a tɛ kɛ masi negela ye ni kɛnɛ sigira o la ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 25 ye an ka kumaso kɔnɔna na ko kibaruya jumɛn b'an ka jamana kunkan kibaruya ka ca bi mun ye k'a dɔn k'a fɔ an ka bi bakurubaw dɔ bɛna tali kɛ Dr Kɛb ale labilali ko ɲɛw la jamanakuntigi Asimi ka fara minisiri Abdoulaye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ani minisiri ɲɛma olu kɔni ye i k'a dɔn awa Kebe a n'a a jɔɲɔgɔn bisimila Kuluba a yɛrɛ y'a ka kumakan fɔlɔw fɔ ye an bɛna kuma o kan min ye ale yɛrɛ sara ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu kun y'a minɛ olu bugunatigɛ cogoyaw kan an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na an ye kibaruya fɔ kunu ko ɲɔrɔn serifu kɛ denkɛ dɔ ko kasara y'o sɔrɔ u ka kibaruya dilaw ye ɲɛfɔli dɔ kan an bɛna o fana lamɛn bi sɔgɔmada in na Tesali ta faransikaw ka cɛden minnu tun bɛ san 8 tɛmɛnen kɔfɛ olu kɔni ye kasaw kuru ka u kɔ don dɔɔni kana Gawo yanfan fɛ dɔ bɔra yen ko bɛɛ lajɛlen dira an yɛrɛ ka finitigilakaw ma an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na banki min bingali kɛra o la Kayi mara la komisɛri minnu bɛ u ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da maaw kan marifa caman maden ni nafolomugu toni ni moto ani i k'a dɔn subahana fɛn wɛrɛw olu ntarakiraw la an bɛna komisɛri fana ka kumakanw lamɛn bi sɔgɔmada in na bɛlɛdukaw fana ye jɛrɛ dɔ sigi jɛrɛ min bɛ n'a bɛ tali kɛ hakilina dɔw ko ɲɛw kan na Bakari Sidibe bɛna kuma an ye o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ saga ye 27 sɔrɔ ninnu ye bakurubaw ye minnu b'a la k'a lajɛ Mali kɔnɔ a kɔ kan a y'aw danse ninnu bɛna walawala aw ye ka fara kibaruya wɛrɛw kan Mali kɔnɔ ani a kɔ kan minnu bɛ bɛlɛdugu kɔnɔ nin waati na k'a daminɛ Jɛdugu Torodo dugu 10 ani 7 n'a bugudakun kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na ka fara Daban komini ale ye dugu 10 n'a bugudaw ye fɔ ka se Nciba yɛrɛ marakafo dugu 18 n'a bugudakun ma Bosofala bɛ o cogo la ka se Kalifabugu ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kominiw ye minnu bɛ bɛlɛdugu kɔnɔ u bɛ an lamɛn saga ni waati ka fara Ɲɔsɔmugukaw kan Cɔribugu Wɔlɔdo fɔ ka taa kuncɛ fɔ Kolokani ani Jijeni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jɛmukanw lajɛ saga n'a ka waati bɛlɛdugukaden bɛ Mali fan o fan ni diɲɛ fan o fan ni u bɛ an ka jɛmukan ninnu kanu ka ɲɛnafinbɔw la bɛlɛdugu Bamanankan ani Segu ka se
manden kɔnɔna ni jitumu ko ni sɔgɔma bi an ka jɛmukan kɛnɛ kan an y'a fɔ tentɔ jateminɛ dɔ kɛlen don kosɛbɛ min bɛ tali kɛ jamana furancɛrɔ faga ta cogo la an ye dasumusumuli kɛ an ka jamanaden dɔw kɔrɔ ka bali ka maa dɔw ɲininka u ka hakilinaw la sirabaw kan u tɛmɛntɔ la maa caman bɛ bi minnu kɛlen don k'u ka nisɔndiya jira olu fɛ ko furancɛrɔ faga ta cogo ka ɲi kosɛbɛ wa olu b'a ɲini Asimi n'a jɛw fɛ u ka to nin to bolo in na wa hali bi jamanadenw mago bɛ fɛn mun na n'o ye kurutu minnu bɛ kɛ nafolodun minnu bɛ jamana kɔnɔ f'u ka siri olu dan na min ye i k'a dɔn ɲakilibaliya o ka kɔn kosɛbɛ min ye hakilina minnu b'a la ka taa dɔ ka bɔ balo fɛn fɔlɔw sɔngɔw la ko hali bi u ka i k'a dɔn janto kɛ o la nka min ye baloko fana nasiratigɛ ye fana k'a dɔn k'a fɔ u ka kunbɛnni kɛ sabula ɲina ka kɛ ni samiya yɛrɛ ji fori cogoya yɔrɔ dɔw la maa caman ka ɲɔw jara a jango sɛnɛkɛ dugu la wa min ye malo yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na n'o ye ɲɔnɔ n'a lamini tasuma donna caman ta la o kuma jamana ka fɛɛrɛ ta joona waasa min ye baloko ale ka se ka nɔgɔya n'o tɛ ko ni balo tɛ maa bolo i bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma sabula bɔrɔ lankolon o tɛ jɔ maa damadɔw bɛ yen an ka ɲininkaliw kɔnɔ minnu y'a jira k'a fɔ olu kɔni fɛ transition bɛ k'a dɔn tɔgɔ ɲini baaraw la ko i k'a dɔn fɛɛrɛ ka kɛ i k'a dɔn foyi kana fara transition kunuma kan o ye dɔw fana ka hakilina ye nka an kɔni ye maa minnu ɲininka jama faama caman bɛɛ lajɛlen ko transition tacogo ka ɲi sabula min ye maa minnu bɛ yen ni paraw bɛ bila olu kow la walima ni jɔyɔrɔ tɛ minnu bolo fɔlɔ walima minnu yɛrɛ ka na bɔnna fanga tɛmɛnenw na ni olu yɛrɛ caman kamana guwanlen don jɔyɔrɔ kow la k'olu caman kɔni bɛ fɛ paraw ka bila transition ko la waasa a ko ka furi joona nin ye jateminɛ fitinin ye kununko wulikajɔw la an ye minnu kɛ dugu kɔnɔnaw la k'a daminɛ Bamako ani k'a dɔn k'a fɔ Kati mara kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ Dr Keb dɔnkilidala funangɛni min bɛ yen n'a tun bɛ bolo la bɛɛ y'i seko kɛ a ka bilali ko la min bɛ se a dɔnkiliw joueli la k'a hakili jigin ani minnu bɛ se i k'a dɔn k'a fɔ ko wɛrɛw la bɛɛ y'i jeni yɔrɔ fɛ nka finitigilakaw olu ni a ka kɛrɛfɛmaw tun bɛ wulikajɔ la dogo la min yɛrɛ kɛra sababu ye ka se ka Amadu Kebe a n'a cɛdenw k'u bɛɛ lajɛlen labila jamanakuntigi Asimi Goyita a n'a kɛrɛfɛmaw kɔni ye a bisimila kuluba min na a ye kuma kunfɔlɔ minnu fɔ an ka kibaruya ɲininaw bɛ ɲɛfɔli dɔ k'a ɲɛ o kan. N ka fanuw bɛɛ lajɛlen fo ka f'u ye ko Derkeb nana kɔ u b'a faamu. N'u minɛna kabini kalo 3 ani tile 15 Derkeb ale ni Bakozi olu labilala somɔgɔw teriw baarakɛɲɔgɔnw ani kanubagaw olu y'u ka nisɔndira yira kosɛbɛ. Alhamdulillah ala barika la mɔgɔ ɲɛnamaw barika la kuna an ka nouvelle sɔrɔ ko o bɔla o tun bɛ mɔgɔ minnu bolo. Nisɔndiyara kojugu ni nisɔndiya tɛ foyi wɛrɛ tɛ nka nisɔndiya kɔ n bɛ bɔ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i dama yira nin na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo so n y'a mɛn min kɛ n ma sunɔgɔ a y'a sɔrɔ n dalen don mankɛnɛ n ye tile 3 de kɛ n dalen don mankɛnɛ mais depuis n ye kibaruya nin mɛn a kɛra bana tara ka bɔ n kan pewu. U kɛlen kɔ k'u ka nisɔndiya yira Derkeb somɔgɔw ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'u dɛmɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna na. Bi kɔni alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ k'an nisɔndiyalen don depuis que Amadu n'a a tɔɲɔgɔn ni ale alu soni Bako ye n'u u tun minɛnen bɛ maa mun fɛ maa minnu ma lakodɔn anw fɛ hali bi donc olu bɛɛ lajɛlen bilala kunu nisɔndiya in o bɛ yen. Donc an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo depuis ko in daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Renouveau TV yɛrɛ fana an b'u fo. Maliyɛn denmisɛn ni cɛkɔrɔba musokɔrɔba ne ka dugawu b'u bɛɛ ye walayi o bɛɛ jijala ani a ka staffu surtout Mobi ani Bili ani denmisɛnninw bɛɛ ani maliyɛn denmisɛnw bɛɛ parce que n y'a dɔn ko n den a ka di maliyɛnw ye. O yɛrɛ kɛra ne fɛ fierté dɔ ye donc n bɛ maliyɛnw fo. Hakilina jiginna u kun ye mɔgɔ 5 de ye minnu minɛna n'olu ye Alfuseni, Aziz, Mohamed, Usman, ale ni Amadu Kebe Derkeb. Mɔgɔ 3 fɔlɔ ninnu kun labilala 2 tɔw olu labilala kunungo nɛgɛ kaɲa 18 wagati.
tabarikala yala min ye k'a dɔn awa docteur Kɛbu labilala ni bɛnka jɔnjɔn jumɛnw kelen ye musaka hakɛ jumɛnw sarala walima musaka yɛrɛ ma sara suro an ye ɲinini kɛ o la an ma se ka da o da gosi la kibaruya ma sɔrɔ ko ɲɛw kan nka jatew y'a yira k'a fɔ min ye transition ka nin kalo damadɔ kɔnɔ libération d'otage n'o ye maa minɛlenw bilali kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn b'u bolo o la minnu bɛ ka maaw nimisi wasa kosɛbɛ sabula a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali maa caman tun bɛ minɛ fɔlɔ minnu n'a bolola kosɛbɛ hakili la jiginna y'a k'a fɔ Sumayila Sise a n'a jɛw ka se otage caman wɛrɛw ma minnu ye kalo caman kɛ bolola nka nin waati ninnu na min ye transition maaw ka n'u ka service de renseignement wulikajɔ caman bɛ sen na maliden fɛn o fɛn minɛlen don ani walimaa wɛrɛ minnu minɛlen don ɲɛ bɛ se ka ɲini olu ka kow la cogo min na min ye k'a dɔn maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ tunu n'olu tɛ maa tɔgɔtigibaw ye finitigilakaw fana tɛ ni civil gansanw don wulikajɔw ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen na waasa olu fana bɛ se k'u ka denbayaw lasɔrɔ cogoya min na nka an bɛ waati min na i ko sisan maa caman y'u ka nisɔndiya jira ka kɛ ni transition bɛ wulikajɔ minnu na i k'a dɔn finitigila ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna la jango ni kura bɛ se ka fiyɛ Mali ka lakanako ni maaw yɛrɛ jigisigi la cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Ɲorodi Sahel an y'a fɔ kunungo Buye denkɛ min bɛ yen ko i k'a dɔn u ka baarakɛla dɔ ye muru kɔni turu ale la a ko ɲɛw kana na kunu kumaw ganna kosɛbɛ bɔlɔlɔw sanfɛ o kama u ka maa min yɛrɛ ɲɛsinnen don denbaya ka kunnafoni di ma ale ye ɲɛfɔli dɔw k'a ko ɲɛw kan an k'u lajɛ. Facebook sanfɛ a tun jirala ko Sɛgi Hamala kalandenw ɲɛma Buye Hayidara de tun sɔgɔra ni muru ye nin dɛnɛ nowamburu kalo tile 15 san 2021 o ŋunuŋunukan tun cayara bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ sani a kunnafoni yɛrɛ ka galontigiya Buye masurulamɔgɔ dɔ fɛ an baarakɛɲɔgɔn dɔ min bɛ ɲɔrɔ o sɔrɔlen an bolo nɛgɛjuru sira fɛ ale y'a jira ko serifukɛ denkɛ Seyidina Ali de ko don ale de sɔgɔra ni muru ye u ka baarakɛla dɔ fɛ min tɔgɔ ko Seyidu Gindo ka kɛ ni kunnafoni ye baarakɛla kɔfɔlen hakili ma dafa ten wali kɛra sɔgɔmada de fɛ nɛgɛ kaɲɛ 10 tuma ka Seyidina Ali tatɔ to zawiya kɛyɔrɔ la Seyidina Ali kɔni taara ni ka taga n'a ye ɲɔrɔkaw ka dɔgɔtɔrɔso la walisa ka se ka a furakɛ ka walawalali kɛ nin wali cɛjugu min kɛra a kɛra maa fɛ min ni a hakili ma ɲɔgɔn sɔrɔ ten tabarikala min bɛ tali kɛ Salomon cɛ sinsin an ka kibla kisigiden minnu bɛ Kayi mara la ale ka ɲɛfɔli tun ye nin ye an y'a ye k'a fɔ min ye u ka denbaya yɛrɛ kunnafoni dila min ɲɛsinnen o ma ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli caman k'a ka ja siraw fɛ waati nataw la an n'o kibaruyaw yira aw la min ye k'a dɔn ko baasi kɔni tɛ ni la sabula furakɛli baara olu daminɛna kabi kunu wale in kɛlen kɔfɛ n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ Faransikaw kɔni Maliden b'a la kan jɔgɔtɔ Faransi ka baara la a bɛ waati jan bɔ kama maaw y'u k'a kɔrɔta ni jɛrɛw ani nisɔngoya wale caman ye ka ɲɛsin Faransi ma k'u tɛngɛlɛma ka kɛ ni k'a dɔn hali bi olu caman b'a bɛ Mali kɔnɔ nka lakanako ma Malidenw munanfa o kama yɛlɛma dɔɔni b'a la ka don Faransi ka baara tacogo la kabi waati la Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la fɔ ka se bandaw nali ma hakilina dɔw taara n'o bɛ tali kɛ Faransi cɛdenw yɛrɛ dɔ ka bɔ jama hakɛ la ani ka lakanabaa minnu bɛ olu ka bɛrɛ bɛn waati gɛlɛya cogoya kuraw ma o kama tesali tɔ Faransi kɛlen kɔ ka san 8 kɛ yen kan kɔnɔ jabala bala minnu na u gili kun donnen don ye kosɛbɛ Faransi drapeau kɔni nɔnɔ bilala ni Mali drapeau ye a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ka commandement mun bɛ o kɔni ye k'a dɔn a kan in tile bɛɛ lajɛlen cɛ ni k'a di olu ma Faransi ka segin ka bɔ tesali ten ni ka kuru dɔɔni gawo yanfan o fɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka kibaruya ɲininaw ye ɲɛfɔli k'an ye Awa Sanogo an ka lamɛn. Colonel Idrissa Traoré ka kumana ni ale ye kɛlɛbolo ɲɛmaa ye secteur D tɔgɔ la ale y'a yira k'a fɔ ni seginniko Barkane fɛ Tesalit ale n'an ka finitigilakaw ka kɛɲɛ n'an ka jamana faamaw ka laɲinini ye o de kɛra sababu ye k'ale sinsin ni kɛnɛ in kan bi a kɛra sababu ye a k'a ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni a ka cɛdenw ye formation min sɔrɔ min bɔra Barkane yɔrɔ lakana sira fɛ nin bɛna kɛ sababu fana ye u ka se ka u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati min laɲinina jamana faamaw fɛ Barkane kɛlɛbolo maa ɲɛmaa ka kumana ni ale yɛrɛ Colonel Fèvre ye ale y'a yira k'a fɔ ko Barkane cɛdenw ani an ka cɛdenw k'u ka nin baara in k'a nafa ka bon kosɛbɛ a yɛrɛ hakili la hali bi olu bɛ to an ka finitigiw kɛrɛfɛ ni o bɛ faamaw ko fɔ ni ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la kunnafoni di sira fɛ ka tila ka u bilasira sanfɛ pankuru fɛ min bɛna to an ka finitigiw ka bilala sanga ani wagati an ka finitigiw ani finitigi dunanw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dalen b'a la k'a fɔ a bɛna kɛ fɛn ɲuman ye jamana ka lakana kama.
tabarikala ala ka jamana lakana hali bini a ka bi n'an bɔra ye joona an segin dɔ an bɛ jɔ jamana cɛmancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnen denukaw fɛ yen nɔ ɲɔnɔ mara la a yɛrɛ k'a fɔ maaw mana malo o malo kan k'o to juguw bɛna tasuma bila o la su fɛ min ye bilasirali dɔw kɛra sa yenkaw ani sigida ɲɛmaaw ko ka fɛɛrɛ kɛ maaw k'u ka malo toni dabila ɲɔgɔn kan nin waatinin na sabula ni u ma kunnaja ko jugu ninnu bɛ se ka segin kokura ka na tasuma bila u ka malo la kokura an ka kibaruya b'o fana fa ɲɛfɔ an ye an k'u lajɛ. Cercle kɔnɔna la dedugu dugu kɔnɔ maa lakodɔbali dɔw ni maramafɛn kun b'u bolo karido novembre kalo tile 14 olu ye tasuma bila maloforo hectare caman la o de kɔfɛ sa a ɲinina sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u kana to k'u ka sɛnɛfɛnw dalajɛ yɔrɔ kelen na ka tugu ni maa ninnu bɛ se ka kɔsegin tuguni ka na tasuma wuli u ka sumanw la dedugu maire dɔ ni y'ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔ ye ani fana a y'a ɲiniw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la u ka to k'u ka sumansiw bila yɔrɔ la maa wɛrɛ tɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ kelen mun na maire in b'a fɔ an ɲɛna fɛnɛ ko ni maa lakodɔbali ninnu u bɛna tasuma wuli sumanw na sufɛla la o b'a sɔrɔ donsow bɛ k'u yɛrɛ sɛngɛ lafiɲɛ bɔ dɔgɔkun laban ninnu na k'u ye tasuma bila foro camanw na ɲɔnɔ cercle kɔnɔna la ani fana k'u kɔnɔ gannen no ka tugu o wale ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka baloko gɛlɛya ani ka baloko dɛsɛ wuli u ka sigidaw kɔnɔna la. Sangan 38 bɛ kɔlɔn kɔnɔ waati kelen bɛ k'a dɔn k'a fɔ office du Niger maa ɲɛmaa ni o ye an pe ye nin waati na ale ka jateminɛ na n'an bɔra yen nɔ an bɛna k'a dɔn Bamakɔ cɛci ka taa Kayikaw fɛ yen nɔ an y'a mɛn min bɛ tali kɛ jugu dɔw fana taara bi i k'a dɔn Bank of Africa ale k'a bolofara dɔ kan yen nɔ ka mugu wuli fa bɛɛ lajɛlen fɛ Mali finitigilaka minnu bɛ olu y'u jeniyɔrɔ fin ka bɛɛ n'a ta nafolo dɔw kɔni salola ni maa kofɔta ninnu fɛ Kayi komisariya ka wulikajɔw ni ɲinini dɔw kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ da ni maa kofɔta ninnu kan minnu na marifa jugu 7 ani nafolo mugu ni minɛ caman wɛrɛ ka se moto ma o ntarakidaw la komisari min tun b'o kow ɲɛfɛ ale bɛ ɲɛfɔli dɔw kan ye an k'a lajɛ. Waati an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ k'a fɔ siganamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a bɛ so dɔ kɔnɔ Kayindi an y'a fɔ an ka procureur ale ka yamaruya kɔnɔ an ye équipe dɔ bila ka taa u ye cɛ minɛ an n'a nanen an y'a ɲininka a ye wari ninnu bɔ min ɲininkali bisamisɛnnin tugule a la a nana ka na fɔ an ye ko tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ minnu ye Sajola banque attaqué ale b'u la an ye wari min sɔrɔ a bolo wari in yɛrɛ ye ale niyɔrɔ de ye o kɛlen ka tilali kɛ o kɔnɔna de la sisan u ye banque attaqué cogo min na a n'a ye mɔgɔ minnu ani mɔgɔ minnu jɛra ka banque attaqué a commencera ka wulu tɔgɔ fɔ an ye wulu tɔgɔ fɔlen an 2 yɛrɛ tun bɛ Kayi yan nɔ o su kelen n ka mɔgɔw ye brigade de recherche mɔgɔw olu tɛgɛ da o mɔgɔ 2 kan ka na n'u ye olu nanen olu an kɛlen ka olu fana interroger u ye marifa dogo yɔrɔ min na u y'o yɔrɔ fɔ an ye an ye mission constitué o su kelen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen 4 heures du matin olu taara ka taa marifa ninnu nɔfɛ Jamukulu o dɔgɔkun nana marifa ninnu kun ye marifa 7 de ye a bɛ PM de pistolet mitrailleur chargeur kun ye chargeur 8 ye ani tabulu u bɛ kufula minnu don kunkolo la k'u ɲɛni bɔ olu fana caman kun b'a la o kɔfɛ fɛn min ye tiɲɛni groupe dɔw ye u ka téléphone minnu b'u bolo an kɛlen ka olu exploiter an y'a ye 2 bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ déjà kelen bɛ fɔ Segu komi baara ka se ka teliya commissariat dɔ bɛ Bamakɔ ko 15e arrondissement an y'o ɲɛmɔgɔ wele a ka se k'an dɛmɛ joona an bɛ se k'an tɛgɛ da olu ka cogo min na wa ale ka cɛsiri a n'a ka fɛn kama an sera k'an tɛgɛ da mɔgɔ 2 minnu kun bɛ Bamakɔ ale commissariat kelen ka cɛsiri kama tuguni min kun bɛ Segu o fana minɛna Segu polisiw fɛ u ka groupe ye mɔgɔ 9 de ye an ka sɛgɛsɛgɛli ye min yira n'u yɛrɛ ka interrogatoire ye min yira mɔgɔ 9 de don mais mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ o de y'u ka informateur ye ale yɛrɛ Sajola Kayi a bɛ baara kɛ mairie la u ye 20 millions ko de ta kɛsi kɔnɔ.
tabarakala sanga ye binani fila sɔrɔ nin ye k'a dɔn commissaire ale ye ni kumakan ninnu fɔ an cakɛɲɔgɔn Kayi TV baarakɛlaw ye Kayi an ye jaa mun sɔrɔ olu ka danganiya ale kɔnɔna la min ye k'a dɔn sanga ye binani fila sɔrɔ min ye k'a dɔn Sirakɔbakaw olu fɛ yen nɔ u ka dɔgɔtɔrɔ bɛ yen n'o ye Sumayila Kulubali Petit Kulu an ma ɲinɛ min ye dɔgɔtɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'u b'an lajɛ DTC ani sage-femme ani k'a dɔn infirmière IOT n'o ye obstétricienne ye k'u bɛɛ ni cɛsiri togodaw la u ka an ka musokɔrɔbaw ni musolakaw tɔbɔtɔ kosɛbɛ sabula kɛnɛya ko ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka togoda ninnu olu kɔnɔna la waati kelen b'a la k'a fɔ a bɛ Kati Zale n'o ye conseil de cercle ma ɲɛma ka se préfet ma an ma ɲinɛ Isaka Daw jɛmukan ti tɛmɛ olu si kan fo ka se Kati kan kɔnɔna la Maliki Jawo ani i k'a dɔn u ka jɛɲɔgɔnw bɛɛ k'u ni sɔgɔma bi an ka jɛmukan kɔnɔ Fanta Tumota ni ye kibaruya ta ko fɔlɔ ye an b'a sonsɔrɔ yanni an ka sori lasɔrɔ. Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati sera an b'a lajɛ ni Makan Jakite Makenzi ka labɛnw sabatira a ka lajɛ ni sori bɛ da la a ka bila ka don a ka se k'an ladɔnniya sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogoya min na an ka siraba kanaw la ani fɛnɛ an nazɛre bilasiralikan minnu fɔ k'an hakili lajigi olu la.